Ame utukalo kle sabala samba fulani mukan fula mala tu fula de ma bela jelen fuluno ama fa o bismillah anga don kibaru keneka bi kibara mba mbolo kala soma kibara munu sera ma lu ya yela ka fo docteur Boubou Cissé nale kon tuye Mali premier ministre do ye akume premier ministre la feu Ibrahim Boubacar Keita kon ka fanga kumala Docteur Boubou Cissé, Mamadou Igor Diarra ka fara cɛman Hubert Koulibaly kan nunu ma saba kɔni mana dara kɔni tun dalen du kan international o kɔnɔna la Boubou Cissé kɔni bɔra k'i kanbɔ a y'a yira k'a fɔ ko kuma min b'a la k'a fɔ nin wagati in na ko k'a yira k'a fɔ k'ale sen kɔni bɛ avion ko affaire dɔ la ko ale kɔni nɔ foyi tɛ nin ko in na ko barisa avion ko in kɔni tun bɛ ka ɲɛnabɔ wagati min na o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni tun ye ministre des mines o kɔnɔna la ale kɔni ka da foyi kɔni tun tɛ avion achat ko in na ko wa an ka autorité mɔgɔw ka ko dɔ jateminɛ a kan bɛ transition autorité mɔgɔw de ma k'u ka ko dɔ jateminɛ min ye k'a fɔ ko jamana mago kɔni tɛ nin ko ninnu na nin wagati na ko an mago bɛ min na bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili kɛ kelen jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka avancer cogo min na ko surtout an bɛ insécurité min kɔnɔna la nin wagati na ko nin tɛ nin ko ninnu wagati ye ko ale nɔ foyi kɔni tɛ avion ko affaire in na ko ka alimanaw bɛɛ ladɔnniya o ko in na kibara wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ ma o de ye k'a fɔ kajoro dugulen dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ko ju kɔni commune kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko baganzo dɔ kɔni minɛ la nin baganzo ninnu kɔni tun kɛlen don ka ju kɔni dugudenw kɔni sɛgɛn kosɛbɛ barisa u ka bagan kɔni de tun b'a la ka suyɛn tɔgɔ yɛrɛ kɔni tun tɛ ka don a la i bɛ bɔ min kalama i ka bagan kɔni tun bɛ tunu o kɔnɔna la ko seliba yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔla la u sera ka nin bagan suyɛnna ninnu kɔni nɔ minɛ maa fila bɔ ɲango kɔ o kɔnɔna la maa fila ninnu kɔni minɛlen don olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni sabanan bɛ yen nɔ ni maa saba min bɛɛ minɛ la u taara u di o kɔnɔna la zone ninnu kɔni minɛla donso ninnu kɔni de fɛ barisa ju donso y'u cɛsiri kosɛbɛ ni bagan suyɛn kɔni na kun b'a la ka bɛɛ dusuma kasi wa bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ kɔni kun b'a la tiɲɛ ko in kɔnɔna la ko barisa ko donso yɛrɛ kɔni fana bɛ kɛ kungo kɔnɔ kuma bɛɛ population kɔni tun y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni t'a dɔn donso de kɔni b'a la k'olu ka baganw faga kungo kɔnɔna la wa walima population dɔ kɔni de bɛ yen nɔ maa dɔ kɔni bɛ population cɛ la min yɛrɛ ka baara kɔni ye suyɛnni n'o de don o kɔnɔna la donso kɔni y'u cɛsiri kosɛbɛ u sera ka nin zon bakule saba kɔni minɛ wa y'u di autorité locale mɔɔw ma olu kɔni ne b'a la ka ko in tɔ ɲɛnabɔ ninnu kɔni minɛla seliba kɔni ɲɛkɔrɔya la barisa a yɛrɛ ka bɔ k'a bɛ san caman bɔɲango bɔ jukaw kɔni bɛ nin situation in kɔnɔ wa u kun sɛgɛnna kosɛbɛ o kɔfɛ kibara wɛrɛ b'an bolo ka dɔ ma a yela k'a fɔ ko association dɔ kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni wulila ka u kan bɔ surtout muso association kɔni u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni b'a la ka sa u furucɛw fɛ nin wagati na ko a bɛ maa fila walima maa saba kɔni bɔ ɲango bɔ o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin ye wale min kɔni sera dabila ye ko autoritéw ka wuli k'u ɲɛsigi ko in na u k'a lajɛ ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban cogo min na o ko kelen kɔni kun ka ko ka u kɔni sera sociologue dɔw ma k'olu yɛrɛ kɔni fana hakilina ta nin ko in kan min b'a la ka to cɛw b'a la k'u furumusow kɔni bɔnɛ u ɲin na kun yɛrɛ kɔni t'a la ka don a la sociologue y'a yira ka an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka segin an ka kɔkɔrɔw ma bɛɛ lajɛlen kɔni k'i ka i hakili sigi ka i ka du kɔnɔna lajɛ fɔlɔ kow tun bɛ ɲɛnabɔ cogo min na du kɔnɔna la an ka olu lajɛ ko barisa nin ye wale ye min kɔni n'a daminɛla maa tɛna se ka a nɔ minɛ bilen nɔ muso jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o association tɔgɔ ko solidarité 223 olu mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wale in kɔni kan ka ɲangi kosɛbɛ ko walasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni kana kɛ tuguni kibara laban b'an bolo ka d'a ma kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko malo kɔni prix gɛlɛnlen don nin wagati na kosɛbɛ ko 20 faralen kɔni bɛ prix ninnu bɛɛ lajɛlen kan barisa sugu dɔ la malo kilo kɔni bɛ taga 70 la dɔw yɛrɛ fɛ yen nɔ 90 wa fan dɔ fana fɛ 80 don fan wɛrɛ fɛ fana 100 don o kɔnɔna la commerçant kɔni ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sanni kɛ n'o ye population olu y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni k'i sɛbɛ dɔn nin ko in na kosɛbɛ ko barisa dɔ b'a la ka fara fɛn bɛɛ de prix kan population ka fara commerçant yɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'a fɔ ko autorité k'i sɛbɛ dɔn nin ko ninnu ma dɔ b'a la bɛ se ka bɔ an ka fɛnw prix la cogo min na barisa ɲɔ prix ka ca dɔ fara sukaro kan wa malo yɛrɛ kɔni fana kɛrɛbɛ tɛ ko n'a a tora ka se nin degeden ma a bɛ to maa yɛrɛ kɔni tɛ se ka dumuni kɛ i fɛ yen nɔ bilen barisa fɛn bɛɛ prix gɛlɛyalen don kibara minnu tun b'an bolo ka dɔ ma